akaba ka da do la fu ne da tiyo wala ti nga kana o ni femi na singa aramni ne ka joyana ka tse jala shaitan de bi doila ki ka ko keta do ni fam ya do ni dondo ko blay nya ko rop na yere bi ga ala deni do yere isi je wala ko ne de shaitan da asira ya babulu fonne dunani na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim qur'ana ingalan damne ni maka sanmo ne hanno maka sanmo nyere buya ba ka je fa be fe kato malabi hala do mo ana ro ka bo on ala la jaba kaka ni ngorna mi ni buya ben ga je fa be fe kato malika foite mi ba ken malika mi wa fa ko fitini ni ala bulu ko wara ko ale di koroto hakla ka ko nyeba ma bina beche ko masale min haythu la yahtasu ataru ka ke ko ba ke bien inyene ka keta ko misa ke je kono bonya shi dogal shite kwa dara korana ka kamari bo je du shite wa be ba do kene ka pian ka filme ka bla o kere jamana mena ay daga sala fe jamana bu do bo yede ni jamana diu nye ka hichala dala ala ya pa masai wato fana ce ba bo fiu tanda ka yanda ka shitana da hala do ana mereke de ala te bo dushino shitana ko majiro nga ana keto kauna ko shitana be ko maiwa dala ni na to flebe ko bola ata fare fa be shitana ete nyumando meleke atila meleke ete nyumando shitana atila nga dabe na fare ni meleke ba shitana ba o de fare ko ya no mali wala adam aya ngatini on se ma ke fo to meleke ka ni jigina na du ma ke fo shidara da ba kele ala ko dabe de ya ni e de fare du shidara yo grai abinye akwa ka temela meleke yo grai akwa bi ni ala ka ba do ko ala ko kran kele ngono ko mele ko ni aya su be aya ko aya yo grai e ko tata ala de meleke awe sele brabo bo ba la sira dola jibril fa tamenga ngai ka ko ala ne mo o ne au no ne au ye o muhammadi atwade anu be fengelunde anu be da ngene bu ya drama de meleke pudi ko muhammad no ta ne tamenga no ro be ngere ko ne kata musabi di mo mo ala ka raw wala te ma ma so ala la pudi o ya ka ko ko ne no de ali kan gala ayana ma aya puti ko shenablu ne ji yo je to mana me ga yoro mi me o bi fanga soro kata o bi buya kata twagi shetana bi ba kata ma ere bi ta kwa me he kata ka me ga shetana ti shetana ka me ga ti o ma epsi ka ala to ka kene minda me ga taro ka ko wa in min ilan hum ghamnalum khom bena jora do ande to ba ngara be bitu be ga o ni itara jiye ni na be tan ma o e fana ka nyumayan si atwadi man ga yoro bila o fana bi wa ko fana ba fa ka kina fa te o mana era bi wa shetan ai arab sabela Pala yang lari aku cedo akadi be aku fimo ede akati wari ede dui be bena la sa jala doje ngako kro be wi bana kabla
kada shaitan min yuda aduwwun lakum nya ake au kele nywade ngara ko ni da ere duwi be benala sa nya au ka ga nya bawla innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun ko yo fi adam alani bawra ke tala ko shitana do arma de era ba do ni mai iyo don hakli bilay chokro ba buide ngona tra bina do julla mai ya tra amani ko miya do ya bitake pia kasra ni siga nyanga ngashi damno ara ko mafi wala ko lay sorone na fo ngoti sala anye ba wala unya tala o ti ya ba ni damno sa ako bisala no bay no mande adama de ngarma de sega taka nogoto ngani nogoke era do no tele bay ibi nyigi yerla foi ga sanyo nanyo buga nyanga ga ngoshira nanyo rubi ko ya anyire era yira bi ko gubiyo ko yire fo no ya ta wila ala ko yae e ni yoro ni de mata shina ni ko wala fata imba ya ka fa Allah sule sanma de gara ne de ada de masa sanma ima ina no so aru ni ba yera fo sabu kana mi siga no be so ya yere wa be amani akwa yo mi de physiquement ni ba prefer ni amani ko mu ke ma yo ma mi yo iba ibi ni misati abi ka se kabela wala kwa mo kada sania idarno ne ko dusuli sania masa sama dia udah ima yejugo ko ke ire jigiri yela kuma miriya bita atole mini nyafa to mi yafa to kuma ibi yaba digi sita de bulota de dabra kada ala fa festa ala ko niyo ke ko nyaado bo de mo kada de yamne bae mana na nyodo wa nyodo maldum tanya do amany mange anda kanyma go wati gide be jena ode alay shuti ko ayromo dugti jayromo kleti wa ayromo de jirti jayromo fi ni be masano ka yamarade kono fiati jayromo wallahi jetamlu be ala bulu anyru godo o ko jolle be nangu ma fa kakata makate ala ka do ngai pian kamna manga cha na na de e ga nyama je temne be fenda no ni tai ka banguna mi sikola ka trande sikola dokriya kelena alo bayna malum mbe je ga fanya ala fe amma diga alai atle bisa wa ma atle mo won kono do nanyo ka onyeji bono nimsa anu tamachi kono mo ka tobora ala nyefe alai ya fa mo sai kalo tola kuma te kalo mina ira o to da ko ya fa kalo hina kalo ngam maye mami na yi mo ka to maye mami na hina ni maye mami na ka di mo ka fari o ko man ngalo ngono ya fanya ala fe kaga ke kecho nyuma mina imaye ukachakalo ngono na fo mo seli adoro misiga ya fanya ni kito la bela nga seli kono odo nyona tay chodi ne ko Allahu akbar ala ko inne nyoya damne kana kofle kana nyefle kana puma kana dumnike kana dajitu afonne rebe je fama nyefe kiba ka mogofo ena ala te ali kofle nyefle biso ngoke kada ka ibe fama nyefe fama mi ere adoka fo siba ye ne mi nyina bo dimo wala ko mosaw ka mosa iflo ni Allahu akbar niya silama ko nafa Allahu akbar ki bulu fa ko takaba kofle tey kera flete day tutey matey halik farishe ni desete shimake kada ka ala ko iflo mosa min da ya be
abato katemeka ngaye ngudi mo ka fo ena ngame no bore akbar ngore ala yenema minganye asarata mulu mani vi mani je e febe karaba onye ni ma fe ni ndave jala kene sangolo dukulu fa bebe onga barla opma go anjole ni fle ikane makono alhamdulillah opma nami barkata de ibo ngono ko ne ba sorgana miremne dakura kira selio de kabo miremne na wuli to e ba fo sami Allahu liman hamdahu korode bola alay ma kaboto minen min dadamo me abarka dal kamo ayna men barkada ika baro bla kano de wode kadi kote foyti bolo mi sara bone ala bo nganyuma dola de kadne e nyuma do ina nganyuma do nye selio de atla ka ti da dula ala ambe bora bo ngala nga do dula mina segola ngania e ba fo ayde amo bo bola ala yese kula nganti ke maka do dula mina segi bo ina yano donu je aname ya fanyini fe e kam ko to sele ne maka tobode ala nyofa ala ko ne kadi man fi man yenni nte e ku bi fe ne mo asro ne demo e mun ne mo feno be bolo ne mo e be save la minga e be kap man ne go mi e be ka baraka ne bolo mi e be ka mirini hakli a be ne ala ka turu ngoro na yamba me ne fana e bina barado ko ne ba ko ni baradia ina la je sara inne che ni o ke ya che aha nyuma me gere o barkata o kamo selbe bato benye ala wala nyuma no wa o chayara sungolo ingono ni ne kamo ya fanyini kaludo opma iselto ite dale dugula ala krako kana to iki mogodo to ni mo fo ite dale de o yira majigi koda opma anga miranga ko jugo bakeluna era yira bakuni muna yira bakuni time ma ke chuo tani ma ke chuo paso tagabo koni o kama ngo yira bakuni ngane faso blanya koro o kuma de kuma faso ka toro me faso ka ani faso ka ngabo kono chumi ani kimiri faso ere mungene ala no de atoni la jaba etwadi san joli ambala kata o era takkelenu ni miro ani fami no fana ka ngalla jaba se fasemo ni miro la nyaji bo o tado se dara ni gamole kono yaba amadu ka filme ka jira hotle sabana katla ka kunye zeda ka fuyo bala to be ka taito aka bomana nga njebe aka fo to abu aka yahuda aka chrétien aka ona to asiki kama foi ga ala ini ala che ibn wandaj me akara dugola jumenga oni o ke kabal de miri wala nyaji bo ala nya faso kamo ngani ga miri masono mo nere tayira ba kuniyete ika do datti ferade be tikka shiko sobere amani ala fe ya rabbi tashini mimi miri minani adama de rek kashli ala nya fe alaka umiri adamu o tangani ne ko ala fe ala rek ko tikka bo shaytana toromo konna le tema tsiki yira bo shaytana bulu ika doni korona durshiba ni almamiye ni sa hagan ga maga ga yere ala ko shiti bo shaytana bulu kone ga nyemo o kone kele obede ada kale bi do wo mse befe misale ala nala manyemo kurane foba wajuli ke ba e wajuli ka ba ka kurane kala ka ba foi tena la che barajila ngalla sule shetana yatu aduni ni hagliche kamira ta fenoka akafo karsa bisi karsa kakat abano e be ka barko ala ko itlalawa mo ya fo ki gagadi kibise wajilla ima do bane kamode o shitana flek ka soro yi wala nyuma nga shitana flek ka furu la gulo be bulu ala ko sartana bulu
ada ga ne bi sungula je inna malawal biniyati e adabo ngani yamin gamo o ya ka foye wa fora dere ima do ne kama ko e ma do mo ga famu kamo mo hinati la photo ya do mi ga wona o yidi sukuna wo yo sura ka ba inni rotene ala fa oni shitana te ma jugu shitsa du ni je ma jugu shitsa nge abada wala de bi arma de la pien karmo ke la pien of malako auzu ayafo auzu mitangani billahi ya la fa wala mina shaytan ka bo shaytan turma rajimi mingira parla gufe ka bo ka hinana wale funa kana tay mashi kana tala ka hinana a desele de bake a dogol a desele de ma tala ko ta bada bismillah الرحمن الرحيم oda kurunyai fla silamo bini vode usigi to udumini ke to sabara dunda silama ka febe bismillah ni ala togoy ya bamana ngamba ngani ala tamashen ala bidon tamashen bismillah ma bidon mi yode ismi amma fo billahi de ay bismillah ala bidon mi ye torgo ye fenye wala magara fena ay ningala te mat segan fo mara segan ge الرحمن furuba nematigi beje nematigi nema labole nema foite ni te nema mingono nema wulungu to le dagula gela furuba nematigi furuba do a furuba ya kabe akuna tiba ai ni dale masate ma tisagan gede ni oye الرحيم nema krengerle okore ale kende laboli ke fenye ikomi doin ode krengerle do ngar rahmani fanana no nema wulanga talenye femma kono ni beto ye adama deka jija anaka duau o nyinde nema mina fiu fasai ala min durangoro fasai kabina mada ina fo dukulo fe vele fle ala fe bejor de fali baka dumena baka sami ne re nyefata nyeta fe ka dawga trandere mi ni bisinga sabara skele dawgo be baka ala kwa be baka e fade dukulo dawa e ba fo satika ka jodi ifa mbe wa asro ni mi fadaw ne de yo ke pia ka tulagata koro ifa ka do no te ko vonde yan tudige ifa mbe bay tuj mendi afo nema suka mo rahman banjugo tala matiga duma nache fiemi na mbeka usama bo chula ube rahman ya tu awulanga taledu ma juga mine tugo jo kwata ala ka fia sama iga kenawa ala ko afla ko rofia samolo mbangu na bo chokle anjuru armadu an far kolola obe ala ka rahmaniya to ka turi ko fasai inote sisa niota opma adama deni ni ma fe ajariyo bismillahir rahmanir rahim amma jayo bismillahir rahmanir rahim kafiri nyoko bali bismillahir rahmanir rahim chrétien alléluia bismillahir rahmanir rahim yahudiya mi ngwa nyata mo rahmanir rahim americain bismillahir rahmanir rahim russi bismillahir rahmanir rahim chinois bismillahir rahmanir rahim allemand bismillahir rahmanir rahim français bismillahir rahmanir rahim bete bismillahir rahmanir rahim bawna bismillahir rahmanir rahim mashi se gabo bismillahir rahmanir rahim kono ikungulo tewa terima famu ni gade o neta korodo iwa ko silamo ko fe ayde nanga wala ye
ni alaka turungoroi bamanga nyako bali bismillahirrahmanirrahim ne alaka ngisho o manga masangala kan bamanga akara chokodi krishi dana bawo krishi foni nengu miye jen yo turi koro o manga o masangala noydre o ka tui worani alaka turungora de go bismillah misika ka adamadi sevla afima ajema zonale masalay ala ko jara yo bismillahir rahmanir rahim ma bismillahir rahmanir rahim silama o tay jongwala am nga fode ko te be ibi tamani semye kateka furla wala ma kateka bergono wala ma kayela ka se borami jeni adimo masaya turi korode o kuma e katama bismillah ni ala ka turungorai ni bi kalake ibi kalake ni nyamye ibi ni tashi ni kulo semye jeni oda to ko ima retara so e gogo anya découvrir wa kwandara bwa kay godo de ablaye ala ide onga silamo ala mo hodla kana wala wala upmana komi nan sika tapo anga fandala bismillah de korati ebina jimimi ala kra ko afo bismillahir rahmanir rahim min dado ko atwadi o de baka fo abina jimimi tigi ay jisol ni munye abolo fla jere bolo fla damo abina jimmi jenia da abina fo masangala dre aka baza ko mo to ande mo to be ande salama fo le rabu ko billa ko shil met dinaga be ka kesa nga he me kan fo bismillah ya jere bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim ala ko da jara yo amaje au bene kan nema de kono wa ka fueti ka taninga turu ngorote kili do mamba ibi kili fon ne ngumni jiri do ma ibita jiri mi mo jene ada itamane semiye kata jene oda kuma ni kurana kala go bismillahir rahmanir rahim abo chokele la abina kala kani ne ngumye ala yo damo abaka flan nyamye ala yo damo kurana fama mi ala mi ndiramo ala yo dedo kuma abe bismillahir rahmanir rahim silamo ta de jongwala ala amba fo ambe ka wala mi nga ma fo andala o kuma jenu se ka ban silamo ikan da shiro de baka fo o kuma da kula kelena jara nyu bismillahir rahmanir rahim ama jam bismillahir rahmanir rahim rahman ta ningo e wala ngatale jen dala ka du kologa abebi ibni ko jibina jene jida na la kira ko lay ko to adam bismillahir rahmanir rahim ibna duminu nge jene dumini da iba ken ne ngube jeno dimo ka sege ne ka timia soro jeno di a to beren tasma miye jiri miye jeni yoda jene tasma da o pa fa be bismillahir rahmanir rahim a jaranyo bismillahir rahmanir rahim jam bismillahir rahmanir rahim o nabi mam gono ko islamu ka ko kurado la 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 abina fo ko fitratallahi allati fatarna saliha ala adabadiri dal hamiye ko ala kirana na hagli jigide kan jira nyera la ay kan vle ja o do koy ngala ko non mi ma fo mi mbana o toyi ashite ka takane ala to o bin nyongre ngora do la o marrahmaniyatu e nema mini awon ngate furuba nema do kele adama de notade atururi korode o ni erei imirisiza ibino nema chama chana ai adama de kon yeni zoroi jango ne ya do ko ala ni bede da kasoroka amasalamada an kanyar ma bita hita jika mogo jo na yo beda kasoroka anda bagam nuka ni mafenya ani femi digula ngo natabe ala yu karabani kauda yani kanda andana besroy nga kaunge ube masake kau karaba kadamo Ar-Rahim no ne makrangara le
o te foro bay ala yo krengere do ye ka do to oni yere miri bo la hala chama o fana be je ko na ay do gerse bu ñay do tay je ñay do tay suru ñay do tay je do tay fi ñay ebe ma je wala de o yoro kele kaka turungoro do bla min ni e ba ye de karsa sira kan ngema sega ke kasoro se vla bulu bla ba kun ngulu ba kun ngonata ba ala ka fendu gole men na min de la abem si kala dasma kuna nyobe wala mabe dul la kol la nyobe banga ba wi do ka be faba ki baba ki abura kono wolo kelena ngonata be ala be na kan dawe ka do bla do nye wado musulmanu bla chemanu ya ko beke wado cheman na ba bi do krengere ya ke tuko jita soro ka o kele bla fenyi ni fana kono na fulo abe fara da fabi do ke debe babi do ke debe ti kono juga ke sila ngonata be do be ba ko do makale ala ko akera koy ganere nga ala de jira fian na da na fana ba mo dotige ko ma dotige nyamai ne de yake fian wande yininga abonda la ngai ne mo fam sayita da wal jugni fe bege ki bi nda chew bi do fara ka ko nyega afle imalula masanya kerengera ale de o de rahmaniyati do rahmaniyatu be je ko na yininga la hara rasi ni magutuba fly vole ni je ben ne kono je yela matugo tugo ala ka magutuba fly ni je ben ne kono rahmanir rahim atara tugo tugo iben gele kono ala ko no do pma alhamdulillah ere bita maj me bojma ko tanu de ne tay ita baga bi mo ta sax ne de do rabbil alamin dawo bedama dawo laje halbi ni ba fekane ala do ndiye bulot sega magana floti manga me nganga dawo laje e ka lemru kuna ko laje ka jala kuna ko laje e mangoro ka digoy biya ki bete nga ujaw fana tekelenye akon be farala ne alala jiti mama ji ka bo sabe ko jikele ne bu bo e o de jala bo ko o bi lemru do bo nga kumia ni timia ani bashia ani kuna ni morami akunye ni mega muso au kana do kana ne tiye nyena o lebru kuna laje ji kuna mama ji da toy lebru ka kumuya laje ji kuma mama ji ika tota ka da ka o ko ni be ne noy ni be ne tay ni be bi farane ala de la o ka ko rabbil alamin ne ko ikane ala do bi dawa no laje net ye few ko ji laje i jole yertade bitaminire subhanallah waddo abi tufa waddo be kuriyekta shoot le masawo ni wana ya munye ala ko ngadal febe kabako ngani imata shide wadda bitta makama ko jamana kana ko wajira la alhamdulillah rabbil alamin wonno gottano ene tay inyatana mangutu bede ne tay ngay nyetene na ibulo tika danga klote mangame ko dave laje tama ikadave laje wala ka dave foite ku kabako termina otei ngane ma flani tashi flali sa yuto mani rai ne mi fulani kuna ne timia o yebi be kana ganga mangoro bi bara jolule jala bi bara jol ke ibo do lebur kuni bara jol ke ni be balai ko ni be farlane alala como mamba fo furabo manya dunata atigla mata foi kala moere te foi do
o ya dama gindo ye jirinna ala ka dambe shite palla ngolodo comme ala ko nema foyda fu nema fe yakona de fu ne ni jiri fen fenta abif a kelel na bere kabako do nale yo gindo parda aha mo fana be giri kasaba kasaba ala ko wa nya dimo nga jonne mago nyani kamode furado ma do me ko atara ala bana wato furaga ini ga jirdo be ay me fulo ko do tara ala bana wato furaga ala ba don di ma ka jonne kamu kama kana ya da kono kana kaba morga mi bana kala ka fari kwa do na barda ay me ko muri ala ma go do lari ala ba don su adi mo ka aka jonne jira kew ye jigi ne de adi mo kamu onne yo do ko mana ni ye fe fara wala ma ye kraso ka fo fe na atwali fa alhamdulillah ni ala no de wa ala no de goy ala ka kasar ka fosa kan ja Allah li kulli shay'in sababa wala mashkuri annasa ko o che ko be de farana la konga ko mimi voye ay ñoo barka da ka ñoo vode et ce qui passe avec kuna kimina ne law ay o tsika ke alhamdulillah o bena chemo nga baka nyuma ni maka nyuma e ba kibo o ganga fili de jume me kibisa bang ba sarasoro o de bebi jangwa musoma abi senge mi gele mirike ke malangulo fo mo kibita ala fafe ala ko ka kenade ke pensama ko kimina ne fafe ne de ida o bena chemo me atwade nga nyi ida na le sababu de ay senge mi gele bodo ko mala ko chedo ne ye da ne de ka ni batoy ko nga obil walde ni sana de kanato ikajuma ka sai bangma flamande kene ala domba ye alama pika alama ya ne mo ni ti bangba bo ngalodo e ka ke alama yere ngala ko ni pa bangba ko ne ka alama ya mabo ne ibo de la o kera dulo bena sa o kera wulso yimina ala ko nyi wala e senga mi gila ne bodo e tsika pon kuna kibina ala soro ala ma pasababu kuna ala kera o kangada male mashkuri nasa la mashkuri la kuma ma ba ki pam mo kuna kibita ala fa ki ngalo tike ala mo tiga bargadala ko na ila kira sallallahu alaihi wasallam ala ko ni atay ala maya day ale tay ona tabe mo ka ona bina ke o maso islamamo ala kira manjigula ko men no ba ka ke chumi ka kira mo kafiri rete ala ka adama de doy ala kira ma o adama de ta ku segere o baganya inda ku segere abara lesi unu ka no to ni febe ala kira manjigula misa ko mi on maga ko mi kakina ko ni kafiri manga dum ni nyobe ni kafiri manga je la rane mi wanyana mobil walde ni sanan de bangi ba fla ite ko ganyi ma juru sara ko makana ton kana son u ka jon iga ke wallawi ona so kan yigi ka ketala mo de ni yo ke taflan cetke eni ka arabu kameni ga qur'an kala ni ga ala yi bolu de la ki kana so ala la ka jon iga ke wala ka nyeshu mo de no ker ga baro bi budu de ko jango nu korolla ibulu u flabe wala ma kelen gorola ko ni mi ci ko de ka janbe flibulu ko kada ne ala ba sagi dimisena de tinyuma nge okay yere kimiri e boro bulu dimisena mina iye kokolo chama ke nu ko bege bugol ni fa i gara ka pikari ipmiga fangle ma yani kay kwa ko nga ka denya kamo yutoide imiro la
ko wa fana sigara de yana e bolo sisa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ko mana ko mimi wi singa fo ala ne bangma flande ya fu mode e komu ya fana ne fitini mo chomi e ka ala ka daguna dune flanda ko men ala ka daguna dune flanda ko sur oto qur'anu kono wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kana peraw kuna wala tanharhuma abakan fo wati be konu korola kada kana korola bisige dena wodo mata de ere bina naka here ko inga bi muruti foki doya ata do ala ko pay nyende fiyo akorole do yana ka do ka here bala basra chama bimo ne ko te ku fesa ko mierde ala ko e yera fa wala takul lama uf ki akana bu dakono e ni nyono chama kay dema wi bo ki gala karwa wi se karwa inya gele chirawa ika denya kamo wi tole mingene ki ka fone alaye ya famba ba flamo ko mu hinana na fitina chomi silama deji membe chela musoma ke binin do yere kay mira allah lawla kira la kaninge alaye kan vo alay ibange ba flaka monala to makoto ngane ka mira tisene mo anga ku ka chanu mo kalaba he ato o kama la krasna ka badda kura kelena ma kuna ka ku kusobe mami ni abange ba flak korla bulo wala bange ba flak kele gorla bulo amadu alijina ko tene kuna ka ku ko de gal abido ko bido alijina na jabaro kada ka chama de bina kila e ma folo kuna ngo folo mami ni abange ba flak be korla bulo olu la doni fe muyo ni sabali fe olu kan hala ko ke madu alijina na chene kuna ka ku kusebe wala bange ba flak do la kele ma flana kuna go flana sungalo o dona e mami ngena nyana e kato tle ngwan kono do ba wala tle biso ba e ka jurumu nya fa ko chena ye ma kuna ngoy kada ka fa be hine fa be jurumu ya fa o ko ma misa ka mawye minuni uteruni u flan anu siginya do ni sungalo indona ibayo wiyele mapeu fiba fo bi ala sera bara mi je konon do sungalo na ay onga abi ko bebla no ala ko ho akana bu ida kono ko laji kurade na ni sungalo bano ala ko e gasraiwa aya do fene be kalo ni kono ayela mafalai ni de bana nawa dire ko ndami nawa ngaw yurude be di masuga fo foti la mara bi waya la ka adama de may ngoy eto fare fono o fede o kele ka kokun dawni dlomi nu fewn dabla kana eta fo alhamdulillah ala kan nge meta de ibita ko fo mi ma addu tula ka fo an neje yawa yayi kan kuna chene fle fabu ko kele do atula o ga sraywa kan ga do ka ide ala kan nge nyeta ebi tulongo la kiamado abitaki tu kadaka mirla ka ketaw dila ay manaman ya alaka hina kaloy ijonga hina to wanyogoro manaman ya alaka magar kaloy ijonga magar to wanyogoro o mana bi ko minu nga bi seni bulo ni dabwa pele gelela kanaka baraju chepia nganene ere de to ka kuna che akano kaya dabla ala kaya kanga da kana fara shitana ka balmo deme ka balmo kuna kuya akana oke ni mami ni zuga ke de kanga fara foni mene tura ka fo tungolo tuna za na yawa iye mu vai sisa toyo ka tuti akana ala fa fiu ye mu gonna juga ala fa ka nema biba dagura kele na osungole inflambulo ay yo ju ake ala batuka akana nyon jiti ka ala ka hinana
ona fura rabbul alamin ka ba opmana nambe je me daba makelela ala ko opma ji asade abbe ne ga de me ay hina nyona ay makar nyona akana ko juke nyona dali maflate masakele pew akoni am la jakata me dambe toka الرحمن الرحيم دكريا رب العالمين مي نيا دوني ولا يا ربت ايه سبحان الله يتيني نفرا عالم عالم دام به undaba mashida dam undado wa bebe dama koli kono chugoni dola kabakodo anga adbani mi na nyobola kogo bi jwa kasro dam ve mwero chama be dukolo ka onyeta mina watir wadi ala be hijab bo uni anga ma do che ira da wale bitu bonata ni angirindo ya abangono de kwangele me dukolo wa munya ekele inala che afo ere ni ire sera yordo ngi kuma shibi che yera mo abi jere la fum ikelende ya hijab be amni che me je ngala kele da ngana ma de lajara che la katamen beka ala fe ay haklan la halaw damu amin nun garaba kabla nga fewna da ben o mami me dan ben nu fana konna chugoba kaba kata ibu ala kam masayaka do bi fara e kan limane ka do fara ka do ka mambe jiri do mambe dolu do an mambi wurdilu ke ubi bo ala kam masaya ka bo chugo do la abu kan limane kwa ebinde ala lagushete siso de zara sa se babere ebi tono yeti ikala do kono mambo bonat girani wudi kala no moru cey bi bol kuto kada ga ala do olu ala yi ko chamana u yado sebe ala ka kodo jira ngane da foy kala malla go shiko na gora furgusu nene de bulu folo wala borga sigile bitu abala do e ado doni nyeba ale a nyemse ala do dongo chamana nga foy toke ko nyanyini ebi ala ikala do kono bu yakata iba nyemse yakata alam saga arrahman arrahim turungoro masa gora nema minu ni aka do yoro tola o tu nema utiene nema bunu mara be naka tashi anaka bara anaka jija o do yoro be o be masa ne alay furo kuruga seri chama be furo la protigi be baraka de ngala ko soro farane alala na jabi kuruga seri be ga foyi koy me bolo de koy ala tado arama de bin do akanyina mala che chama fu bi ko ya una tabe itiga to ala ngoro je ka mala salife jedu suratu al-fatiha ni الرحمن الرحيم ورن مالك يوم الدين بدوكا no ye jodo o masake kiru tiga do sarawdi do o masaya be masami mulu o marabe masamulo ri malik yom dini ate meleke bulu alera do ko min digara kabla ala de o tige
malikiyatu yomi diniyatu no te imam mahdi ajira ko wa chama me adama do misinga oddo janama ko karamo baw bodo janama ko no dai tawali kami ma jigoro ala de bodo o kamo tarango yati kalfa mala lere ko ebi adama de do ko jugu laje ado wi to jugo ere ala fe e ma da matam ya do de bado katamega e bi singa le ka critique ni tay kasro la hala min ala yo do ala mo do ila o misalia amisiga ka anya diga koro amalum so do ka lunge ya nene angara mo ko amisiga kasa ko ne jina kala do be janame ko no da beta la hala mi ya blala no fore na ira ngi bisinga bote onala kam maliki yomi dina tete ni bebe mine ngale mbala hala kala mo abi afa mo fasari era bi ko era e karo kam ya do janame kono ni nengu o do ida wale bitu de kum ya blala ala do bodo katameka koma do kay kana singa danga kana singa janame to ko do kay akadi be ka kesani garame de desele de bina yorina ma kelengelo be jien kono da chwa ala fe muso nani durutu wasa shugono fi o chawbe iyaki chugo ala mi yo daw da chwa ele o wajuli kala ebo o kata no o atodo purdra fambe singo do janama kono ni dai ala mi yada nakala halai o ba to akata me fian ele mi ngono famo e jole bi woshi jor la asron tebena afar ko la fani tamanga wala chakel ngelo be nyira do e fian nyena gatama kono na wala mi yedele masa ko malkiyatu yomi dini yani no nyira de ko mo na konte donato yo amuzo kelengele umbe chekelengele umbe muso ta misalu nya fo mitaka saka Idris anga missionnaire do alaga hinana fatra ajido sambi segini ko shufa bi taxi buli abija do faraka sorota ka ale muso ta ma do fana ka far makono ka far ko jugu tu yer do ale muso ta ale ra ko sinaga ashu muso inga ka ke mo kromo fo sunguru ba do na bra ka ke muso ma fo muso da kamale mo o sera jigora la ako kromo ke e pma fo na do ne de kulu wa ya fo tugo me akonda to do la de ga doni mere kun ni inje sara nu nebe atwadi inje kambo o kunga mi ga mo shikanye ni ne ma sorobi mi minani kene wallahi nda kable ye che fo de be ga war fle edir sugo ne so la ko war ba ko zakati muso hina do na are ba la galta yaro akara churi de muso ya ka ko bla bla anye koro kana ye ale re chena chugote ninda bolo chugodi nene bi se kan duli korobi o sebe wa minu nga ka taka kai dimsenu ma ka chugodi ko mo dono ba damanga ke da juye ka singa adama dum la janama ko na tike do kai daiben a chelama mi niyo
corona jamana ka barbo jamala kende kam sosoro na min da o da tlefla obita nyira ye en broke asetala ni taro o mine doka falla wala ma doka wala ke ma fabe ke manga ala bi malo kiyamadu ko arba di cebe ya na de nyaa reka lebu kasinga akke chugo ke ba fato ato do kai lingam la ngoro fa muso ma dawda shukli ni ta soro mishila singi buluki doko pemma ko atiko on gane min den ngala mota ne ku kata ko beta ala ko dafarale ne ada chugo ne bori no imam mahdi alayhi salam alayra tlela fiye bana min nare ya ko fo ko ala ya jirala aye nana milika nana jiri chefi ma do turu ale o nyinga ko ni munya feta milika ala dina ko bana jugo babina wuli ende jamana no o de jiri fi ma turu la be on jira ngol ko imam mahdi la fo sa muga bana sorla kana wuli a juguya kudu wa fiye bana juguya jugo nu tarani ma keme obina soro ma keme sara nu tarani ma keme kabul to ma keme sara yado wati bebi ke alama yo wati nga wati mama dira ka malfuzatul abe ko we domine jena fo chefla Allahu akbar imam hadi ko ako don min na fa ko on suga ko abito alamu ma tadda ci ko do alafe o tamben mina ma hita fo jina to yo kema bita yani kuno batro kema sara mo bo o muso law ene ala ce fo chef la e bo jina ene ala ce imam hadi ko kwa sugolo ci ko ala de yodo on goni yo kan ngara modo e kuci wodi yam na ka atata qorata Allah ala mo takati olu hakli sigiledo ولادو مالكي يوم الدنيا تو مغبي ودو دي على بلو كنيره بلاي مالكي يوم الدنيا تو تكادي كاتا امنياتا سوره الفاتحه كان يرمي سيسان مالكي يوم الدنيا نياب فرانيونغا مانغوتو دورو دي باكونو الله تو دورو دي باكونو فلا الله فلنا رب بسم الله اسم الله رب العالمين رب فلنا الرحمن الرحيم سبنا الرحمن الرحيم ويدورنا مالك يوم الدين ومالكم يتقدرون الله يا بلغ مغتناني الله رب رحمن رحيم مالك يوم الدين ولا مالك وني سورة الفاتحة أجنو ما يرى جمع ولا يرى جمع ala kan mangutu nani kafara Allahu iraka imam adiya wala ko ni ko jiba to ko jiba duru de bol toy yo ana kuru ani fanyama bula kajugu mashite ki yara ba kelengele shi kono bana la jeni mo be tane adama de sele wati during do be ya
hay fata in tlale goy nga dimisa do wuli ma hakla ku be qur'ana do boy hati Allahu akbar abu gona dine ko e kasigi fa iga tela gati ijoki yoki la ilaha illallah muhammadur rasulullah dine ko de yoy qur'ana do somo amo toy imam hadi ko jiba duru mi vo no ye ala to duru me qur'an kono ajira ka fo suratul fatiha kono wala kengena sisa ni malikiyatu yomi dine o ya daye o de to duru in laban fembi do ka sa fatiha la o ye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o ye kuma waraw damina to sisa ngo kuma wara min damina imam hadi ajira ko nin dakuriya fonfe abeni atogode do إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ودكرو يمنو يكتا ني الله ديلودو أبebe ka kuma to duru ni kokoji duru ni dagu yakil na mama dira kokoji duri ukanga bulni kunu minu ni batu mam nunga buli kokoji inkelengele ka ako odebe suratul fatiha la ba nuwe iyyaka na'budu ako Allahu alhamdulillahi Allahu ako kokoji iyyaka na'budu ne be kale kokoji boli rabbil alamin ni ko alhamdulillahi okuma iyyaka na'budu rabbil alamin okuma wa iyyaka nasta'inu ako dakuren o de be ka rububiyatu walma rabbul alamin ko kokoji wa iyyaka nasta'inu de bale boli ikanga do kunu ni kono kale boli oye kokoji fla ani kunu fla Allahu rabbul alamin alhamdulillahi rabbil alamin oye kokoji fla ko fele olu kanga tama ni togo minye wala ma indo minye wala ma bato minye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa alhamdulillahi kokoji kanga bulu save rabbil alamin o kokoji kanga bulu wa iyyaka nasta'in no chedu ni tanu ya ala tay nga ni rabbul alamin te ebe alaka tanu ye chodi ni danven te danven ngal hala yawte ebe ala do chodi ode ka bopma wa iyyaka nasta'in ni iyyaka na'budu tiki e jatika e yere on mi ede batu on mi ede kanu amma nyira besraka ila ambe do chodi kuma wa iyyaka nasta'in halbi ne ka demete anyete kula chugula ko ina ko o kuma e ka deme mina chodi dan ve minu ndara olu jete mina ni tashi olula o debi ke kala do wa iyyaka nasta'in wa mi deme ne era tiki de fe اهدنا الصراط المستقيم angana kabla siratika tilenga oye kunumiye ale kanga boli ko jiminga oye rahmaniyatu rahman ale boli no atwadi o ko jinga boli ni هدنا الصراط المستقيم
o de rahmaniyatu o kunuye rahimiyatu o kokoji o kanga bulni bato miye wala ma kunu miye siratal lazina an'amta alaihim o de rahimiyatu kokoji o de kango buli maliki yawmiddini o kokoji ngu mana bato lama miye dangala no e duruna e wala fana ko waji duruna de le kanga bulno de ghayril maghdubi alaihim wala dallin o kuni ne kanga malki yawmi diniyatu ko waji mboli comme Imam Hadi jira ko suratul Fatiha adomba ni ado ya kuye femba do itlala rabo ni sega ko amira wala ko shiro bisiga buliga tu do baka ma ko kisigi hakli sigi da abano Imam Hadi ko suratul Fatiha o de ka ala yangala o de lata ka kono gwani atwadi nyake di kasigo bebwe kasigi bla ala na ko kasigi te e kam mangutu nun laje kana ala dalu munu mbaji woro laje anga bu masay mulu anko ga dai malikiyatu yomi diniyatu min ngera ka o atwadi kunu min ngera ko mbeni wala ma o bato min ganga ke ko bol e ko laje bal ghayril maghdubi alaihim wala dhalin ala idimina mamnu ngoro kana tunga yew dola de wala dhalin amnu yoru filla kata ko kulo veki toyi ala kana tunga yola o ne mayo shila agara chori ala era man dabo ma toli kamo ko itna ka be foti kasi ka kuna jere dayelati nura jana na kirata shira daga abbe be surne flayne magdub ali man dolin fili wala ma yire jama guju ta ko mi ala dimi koro onni ala res naka bono na ma opma ko ayeni ko tige nini ayni mbato indigen ay doni gona ka ko ko jodi woni selu to sel duri laje ibsinga yete Allahu akbaru seddu be fatiha kono ngamunu ma ala yesre bawru nyeday holu ko bi ala kraka bato yelama la ilaha illa rasulullah cem ye sambo ni sabake mo chela ubaye dogola atwadi de ko kono ubaye here kono shufe klefe ka bato ko lu nyena mama ko ibina atwadi ala kraka bato ko ke chokon do yelama chene ibi yere bla tlo gala dere mor ka bato tugo samwan sama be mo chela ko don do bele qur'ana yoro dala ko bato manga kata la ilaha illa rasulullah garu ine o foda duru yere borami uta boro do re ta boro do nu ya boro mana adada chugo nyongani ani aya mun ba fatiha kono ibaye usigal lafiyati ngay ma mino eba kibo nyefo ishi yesa rajule halis ko nyuma eyo kewa matte wayu doga soro efe ibida wayu soro la ka fenge mata kebi jini ngaya fo chugo mi dine nga sama nga qur'ane nga mo foite mi ma famu malira kunasa
kuma adamaden kan ka halaki diɲɛ halakili fɛ duuru min fɛ walima kungo ba dalakolo waraw b'a kɔnɔ kungo daba duuru i kan ka don tanganifɛn min kɔnɔ ka o kungo daw yaala o bɛɛ de fɔra suratul fatiha kɔnɔ o i yɛrɛ bɛna ye ten alhamdulilahi rabbil ala an ko ka di ye koyi ya faamu ale yɛrɛ de y'a laban ten ne tɛ a tɛ se ka bɔ nka a y'a fɔ tan wa maa mago to o kuma suratul fatiha ti ne ala ko kuranɛ in bɛɛ b'a kɔnɔ wa innahu ladina fi umil kitabi ko kuranɛ min na ne ko a bɛɛ bɛ n bolo ne yɛrɛ ala bolo fatiha kɔnɔ umul kitabi k'a tɔgɔ yɛrɛ date kitabu in yɛrɛ bɛɛ ba de ye dakuruya 7 ye a bɛɛ b'a kɔnɔ dakuruya 7 in kɔnɔ ala ka laɲini bɛɛ o se tɛ adamaden ye k'i ka nin jɔ seli o seli ka kuranɛ in bɛɛ kalan k'ala ka laɲini bɛɛ a yɛrɛ y'a don dakuruya 7 kɔnɔ k'a diya dɛ maa si kana pan o kunna bilen dɛ seli kɔni b'a kɛ cogo sa fo dakuruya 7 in ka kalan i ma fɔ a barika si kɔ kuranɛ yɛrɛ kuturu kalanni i m'a barika jɛ fiyewu a bɛɛ b'a kɔnɔ wa nana ye nɔrɔ di mu an ni bi ayaw kalan ka taa kuranɛ aya 7 in a den de ye tɔ ninnu ye aya 6 a den de y'u ye aya ni e b'a kalan ka taa i bɛ sɔn k'a fɔ nin ba ye suratul fatiha aya nin ye nin ba ye suratul fatiha aya nin i b'a ye ala yɛrɛ b'o sɔn min d'i ma dakuruya kelen na suratul fatiha ti n'i y'a ye kuranu kɔnɔ subhanallah silamɛya la jɛndi k'ale kɔ yɔrɔ si ka d'a kan a dafalen de don foyi t'a jɛ duwawu min foyi t'a jɛ o de y'ale ye wa adamaden ka ko kolo n'a juru k'a bɛɛ yafa ka sin ka yafa ma pewu k'i tagi i da kɔnɔ komi den ba bɛ sin ka den nɔgɔlen minɛ wula fɛ a bojima na nujima na bɔgɔ k'a ko k'a jɛ ka sin ka da kɔnɔ pewu suratul fatiha o de ye anw ye n'i y'a 7 in da o kan k'i sɔmɛ o la su tile joli don a bɛ 7 o bɛɛ kan ka sɔrɔ suratul fatiha aya 7 na a tɛ jurumu dɔ to yen a tɛ tilefɛ jurumu dɔ to yen ne aya 7 in di a bɛɛ talo o ma madi a jira ni maa min dumena ka kaso hakɛ ma dɛ da ka adamaden yɛrɛ bɛ fɛn dɔ de nata ala fɛ k'a baara si dabɔ ma ala yɛrɛ bɛ dayɛlɛli kɛ dakuruya iyaka na'budu wa iyaka nasta'in mama ya da jira ni aw wulila ka dugu dilan fɛ seliw la a y'a diya ka dakuruya nin ta ka segin kosɛbɛ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a y'a ta ka segin ko b'a kɔnɔ wa yɛrɛ bɛ seli min na a b'o lahala f'i ye o lahala dɔ ye jumɛn ye e ye i ka sunɔgɔ tigɛ ala yɛrɛ jati kama e kɛn bɛ k'o seli jɔ sitana bɛna ka na i hakili bɔ yen ka taa fɛn wɛrɛw la ni dɛsɛ tɛ o man ka kɛ bilen dɛ e ye sunɔgɔ tigɛ mun kama i taara don jisuma na mun kama an bɛɛ ye seli o kuma ala jati tigitigi e ɲinini de kama o nana iyaka na'budu anw mi e tigitigi de bato an na kun ye tigitigi batoli de ye nka ni ma ɲaamɔ a nana kun kana ko bɛ ɲaamɛ an bolo wa iyaka nasta'inu wa ni ma dɛmɛ don an na cogo tɛ yen dɛ ala n'i ma dɛmɛ don an na cogo tɛ yen dakuruya an ye hali ni kelen don an y'o fɔ an bɛ taa ka saya kan hadamaden kelen ka foyi ma ɲi i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo o dama tɛ i kelen tɛ se ka foyi kɛ fo i ni mɔgɔw ka jɛ o tuma ala ko a ye duwawu kɔnɔ bonya ka n'i kelen ko fɔ ne i bɔra maana bɔ i la kelen
ibina furuke ibita furuke waldude kono ifana dogomso wala may kono bina ta dogara kono ne ka do da korte ka ka anga nye atware anga duka wala man ganye a way dem so boraka ta dumi ngono te duñu may de a itabe muso mi ni wa amma inde ka daga mo duñu ngono ala ko akara ci ko man ne fuyi e yera fo ima kono bunya muso e bina furuke ro mi ngolula ifana dem so bita be ro mi ngolula iya da ken ka yebla opmana ni atware taw cena e ka kelenyana a aka nye abtla ka cene de o kamo hanni kele jalo sella iyaka na an ala an vle ammi etikiti de bato wami de menyine etikiti fe wala ma ejat kafe o ko ni la halani atiga ma kele na kele ikele de kele nye ikacha ala wele akidla o aka idla ine ala ko de kana ikele bo afo an iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ni e do kono bo yani jogo ina e be ka do ke jebe oni je wulla la sakate to ala rabbi je halaki no fe ye ko be kera sema ke muhammad sallallahu alaihi wasallam ala jeke ale be ko na je ala ka do ke awyi aka kanana aka ala dona aka sutrala nga aw ma kelbe wuli kabina o mo hor kamo dama babo bla obla ye tori asaka la bla kama lakra sallallahu alaihi wasallam o janme so wolo blando alina so fana wolo bla alina so sekina mola ngaw seki inai ko yada makwe ngama fe anga mi famu suratul fata aya wolo bla yana anyuru ka nyina me wolo bla kanga de kono jati ma che to sama wa biro to bo wolo bla kanga de kono do ko tle wolo bla chulo bla o de che ka tare kamni e kanga do ka po suratul fata ka aya wolo bla nya ko bo chama ba kono o mami dumina ka misiaka jurmud do tay ko bisa ka do ko tle do kono ko suratul fata aya kelinda to ko ka buyi wal jina so dawlo blay suratul fata aya wolo blay a kelengele be daklengele ngene yana so dafana beti suratul fata aya wolo blay gelengele be daklengele nduko ka buyi ngene mem maye mami suratul fata do ka kala njogola ka kala no miye gaw sale yakabu anga tali nyakata makata amul make ala ko tigate kasiga tubul sublay foka kate ala ko to fani yango fo mo adama deni akana koroto mu nyaka sabali on ni ma fe to maknya ala fe babu wolo domi sagabu wolo domi falbu wolo domi wolo domi nyamu a bebe singa wuli ka panga purtu di finga o kaw dongole ngaye man vi man je e kimiri koy adama de bi bo abba kono watimi na tenga ka shene ka tabla kono ka doli nu mo nye mo bi sai koy e bi me wala koy tiziga sigi isigi na bi be ata wiro tu so gi sigsa pagi free kono ka toni nanna o basaya o saya bitu o bi doge saya la ngi ngandi kabo la kana sega i priti barta yere konte yoro ni ngile rabi ni bodo to de koy ga mina lama dem ki i fofo i kono kay ye basay wa ye tore saya ko ni ami watu ko fana nay asro ka boy kana mundam ne
sigili n'u y'i sigi u bɛ fini don i kɔnɔ kɔrɔ n'i bɔra fini in kɔrɔ i bɛ keleku gati gwadi i tɛ se ka kɛ adamaden ka ko ma girin ala fɛ ten o ne na k'i bɛ se ka ala sɔrɔ ta k'o kɛ ten nkalon b'i da kɔnɔ amadu makɛ o kama sitana bɛ tulonkɛ kɛ caman na i bɛna to la i bɛ sigi dɔɔnin fini bɛ se ka bɔ i kɔrɔ i bɛ sigi to la ŋunuma lahalayaw o bɛna daminɛ ɔ yanni ka taa e sen fila ta k'a jɛ nin bɛɛ y'a ye ka bɔ yen ka n'i se a tɔgɔ di funankɛya ka n'o daminɛ adamaden ka ko man deli dɛ ɔ n'a bɛ ten ala ko a cogo dɔn kana sin ka girin ala ko tɛ ten e tɛ bagan ye ko ye adamaden de ye bagan ka fɛn bɛɛ ka teli misaya ka a bɛ wolo don min a bɛ taama o don a bɛ pan o don a bɛ pɛrɛgu pɛrɛgu bɛɛ k'o don nka ne tɛ ten o kama mamadu ko a ye sabali a ye ko minɛ a sɛbɛ la a ka sabali ta istayinu bi sabri wa sala a ye sabali ta a ka seli ta ko bɛ na ɔ ni de kɔrɔtɔra i bɛ sira jugu cɛ dɛ o kama mamadu y'a jira a y'a sɔrɔ dɔ ko k'a ka a y'a dɔ fɔ min bi a to a bɛ ka lama yɛlɛ mamadu ko a ko in tɛ ten a ko ne y'a sɔrɔ a bɛ kɛ ten ala kɛra kun di san 23 a bɛ sahabaw cɛla k'u kala dɔɔnin dɔɔnin ka se ka kɛla turisibila ye ka se ka kɛ alama ye a ko nkalon don a si tɛ tiɲɛ ye a si tɛ tiɲɛ ye cɛkɔrɔba y'a jira cogo min i bɛ taa ten dɔɔnin dɔɔnin sitana bɛ to k'i ta k'i bɛ yen wa don i yɛrɛ bɛ kɛnɛ minɛ fɔ a bɛ digi dɛ a bɛ tila k'i ta k'i bɛ yen o lahalaya o de don ka taa fo ka taa ala ka waati fɔlen se ne ma fara a la dɛ nka an ka teli kojugu waati sera ye suratul fatiha ka an da boliboli o kɔnɔna na ka mɛ mandi ka dakuruɲa dɔw ta o da mɔgɔ kɔrɔ suratul fatiha kɔnɔna na ma insha allahu taala an bɛ se k'a ka sini kuranu suratu mariyama an bɛna daminɛ o de la ka da kan an jɔra kahfu de la insha allahu taala kuma an b'a fɔ lamɛnnikɛbaw ye sini insha allahu kuranɛ tafsiru bɛ daminɛ suratu mariyama na dakuruɲa labanw na an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ faso ye i yɛrɛ ngo misɛnmanw olu kɔfɛ ka d'a kan a ma kɛ cogo e kelen da ka misɛn faso kɔrɔ ala ye nin kɛ dugawu kalo ye jaabi kalo ye hinɛ kalo ye makari kalo ye yani ka taa o tile 20 walama tile 40 kɔnɔ walama tile 30 dafa an b'a ɲini ala fɛ a ka maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen nɛngu o dagi ala wele ani hinɛ ɲini na ala fɛ ani yafa ɲini muso faso bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ya rabbi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye jingoni ya ana bɛ dun jingoni maiga de do maiga daga adora duna Assalamu alaikum.
Salam alaikum. Son il est donné. Son il est en donné. Son. Ah. Hein? Kan nga juruta? Awo. Oh, comment on clôt son là quoi? Aïe. C'est ça. Ouais. Salam alaikum. Ah, boleh. Ah. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Ah, bismillah. Oh. Oh. Ya Rabbi, ya kan yi ma hore ba. Amin, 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 amin. Kan gina ya kono. Amin, amin, amin. Amin, amin. Awo. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Inshallah, jazakumullah. Awo. Inshallah. Awo. Ambaraji. Jazakumullah. Mi ye an balimaw ye minnu bɛ région wɛrɛw la u bɛ se ka don radio nɛgɛjuru fɛ inshallah balimaw bɛ se k'an wele numéro sanfɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum ka bɔ min bisimila aha alhamdulillah awo aha amin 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 awo aha awo awo aduh awo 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 inshallah inshallah awo wa alaikum salam jazakumullah baina
Inshallah. Amin, amin, amin. Assalamualaikum. Alhamdulillah, kabule kabomi. Kabomi. Aha, bismillah. Aha. Allahu Akbar. Awo. Inshallah. Awo. Daru. Allahu Akbar. Awo. Jazakumullah. Nin ti yambal ma kem magaji anga fuli bayin watina pudda ben jurula. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, kabule kabomi. Kabomi. Nambasu bismillah fadal. Alhamdulillah. Jaranye. Allahu Akbar. Jaranye. Inshallah. Allahu Akbar. Amin. Inshallah. Wa alaikum salam. Jazakumullah. Ni tuye namba sokawye anga fulibuye ni watina. Aiga alebe wule la bismillah. Aiga bismillah fadal. Awo. Inshallah. Awo. Inshallah. Awo. Shadu. Wa alaikum salam. Jazakumullah maiga. Alhamdulillah, miye nga juru ya alsa alabla no malik kono ya anim malik kokan udabe nga juru la. Assalamu alaikum. Kawule kabomi. Bismillah fadal. Awo. Aha. Awo. Inshallah. Awo. Alhamdulillah. Amin. Jazakumullah. Nintu ambalman do yanga fulibaye ko alsa doben ge jurula. Assalamu alaikum. Be jurula blalendo bunya ani karama. Be jurula blalembe bunya ni karama. Au solme radio Robo FM nan watina me tafsiru kene kono 102.8. Munumbe dona duguma technicien ga côté la nasoro mo do be absiga do ni watina inshallah. Technique côté là inshallah. Rejuru alab daleme absiga do kramaga ga numéro fait 76 30 27 33 76 30 27 33 ni mami dona au fait sisa inshallah taala aminyon zoro
Awo. Don ne jula. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kawele gabomi. Kulukuru bismillah fadal. Alhamdulillah. Awo. Inshallah. Awo. Inshallah. Jangan beraji. Ame kulikoro bela jenen fo ale togola absega do anga numéro numpe 77 86 78 53 77 86 78 53 76 30 27 33 Udawen Jula. Assalamu alaikum. Alhamdulillah kabule gabomi. Bismillah fadal. Awo. Inshallah. Awo. Amin. Amin. Jallo. Alhamdulillah. Jallo. Ngajuru alsa alabla ledo inshallah taala absigado dawan ngajuru alwati. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Miye ngajure alsa alabla leme kudawan ngajuru la. Assalamu alaikum. Alhamdulillah kawele gabomi. Allo kawele gabomi. Alaikum. Bismillah fadal. Aha. Awo. Alhamdulillah bismillah. Inshallah. قالوا أنكلوا بقى بسم الله فضل. أوه لا سنما بكلوا بقى إن شاء الله أجرني أقوم الله نينتو أمبال ما كي أنغا فولي باي ألسا ميني نغاجو يا الله بلاليتو مدوين نغاجو. السلام عليكم. كولي كبومي. بسم الله. أوه إن شاء الله. أوه إن شاء الله. الحمد لله جراني جزاكم الله. ننتو أمبال مكي أنغا فولي باي واتي ألبا كاتا واتي إن شاء الله تعالى يجورو ألسا لابلا لمبه mamun ma kan la mairie kono radio werawla absega do anga numéro fe inshallah taala radio wera mun ma kan la région kono ani maliko kan absega do numéro num fe 76 30 27 33 walma 77 86 78 53 na do na numéro fe aminyon zoro ya ni wati na inshallah.
anga choroba ufana anga foli ba ni wati na alsa ne juru alabla ledo aywa wakar sama ke jitmu doga ne juru la assalamu alaikum alhamdulillah kawele kabomi awo awo inshallah alhamdulillah inshallah awo awo inshallah inshallah awo aywa inshallah kukaina Allahu akbar nala suna inshallah jaranye amin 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 jazakumullah miye niga juru ye ala blale me ko do niga juru la assalamu alaikum alhamdulillah kawale kawami ingena bismillah Allahu akbar awo la ya klubala inshallah aha Allahu akbar awo inshallah me anche jazakumullah alhamdulillah ame ma labanta ma fla nyonata inshallah wati korolendo karunga nyare anga fuli bayin wati na ame nyare la ka bela jenen fo lebe wolilla al samiye ne jura labla le me 76 30 27 33 wati sunyale do ame ma kati assalamu alaikum Rabbi bismillah fadal alhamdulillah oh Allahu akbar inshallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar aha Allahu akbar inshallah Allahu akbar Allahu akbar alaikum salam beba me jazakumullah me kati président Boubacar Traoré ni ali anga foli bayin wati na me kati bela jenen fo ale tokola wati amagara
min ye waati inshallah caman kɛra la dɔɔni an bɛna a ɲɔngiri inshallah taala an b'an lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen bɛ rajo la nin waati in na ka daminɛ Kayi fo ka taa se Kidali kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sɔgɔlen bɛ an na jamana kɔ kan Côte d'Ivoire Burkina Sénégal Bobo Julaso an ka foli baw ye an bɛ Dedigu ka bɛɛ lajɛlen fo waati in na inshallah an minnu sɔgɔlen bɛ an na Kayi kɔnɔ nin waati in na an bɛɛ fo ka cɛsiri la u ni a n'a lamini bɛɛ lajɛlen Ganadugu kɔnɔna an ka foli baw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Zayina n'a lamini ko daw nɛgɛjuru la salamu alaikum salamu alaikum alhamdulillah bismillah fadal yare bismillah aha alhamdulillah abo aha abo aha abo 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 inshallah kamu kan pernah jadi dak kali migra saya apa saya mau kamu oh Assalamualaikum. Awale kapomi? Kante. Norja Kante bismillah. Inshallah. Awo.